bila ko émission kura kene ka mi to e KOROLEW ni émission kura ye mi me kuma anga tabiya korow kan ani anga maba korow kewalew kan ani anga jamu fana kan bi amena kuma anga KEITAw kan nu ye Soundjataw ye u nana cogo di KEITAw yɛrɛ sɔrɔ la cogo di anga jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sumayara Madegalo Mandemo Sumayara Madegalo Djata luman chantuguni Mandemo Sumayara Madegalo Mandemo Sumayara Madegalo Djata luman chantuguni Tare Musobete tare walala Simbo dota lebidi dota sinindi Abena kano bi kano Karifaya maga kona de masarenu bena kano Abena kano bi kano Kirifia maka konate Masaria nubena kando maka konate la woli simbo mbejata mala woli kanda Kwa kuru konondo Nye kuru konondo A flemandi Wa kanumandi Ngani sonkerama Sonkera mande lakana baga bala ngani banyere kerala bankera mande lakana baga bala au kamene Djata min bangena konkanya na sara dagajala sabu Djata ko be konkanya ni dagajala ni ɲɔgɔn cɛ Kone min ye waleya bake manden ka de ko koko sugu ɲini ko sugu dɔn ngaraw ko u y'a daminɛ Bilali la o Bilali maka o den de ye Tubilawali ye Tubilawali ayi kɔrɔ foyi ti Tubilawali la ko mɔgɔ tubilen fɔlɔ Tubilawali den o de a se Bilali kɔrɔ foyi t'a la ko Bilali dɔgɔma a se Bilali den o de Abibatul Kalabi Abibu bɛ kanu de kofɔ o kama kanu de y'anw se abi o kama dinɛtigiw ye Alahu Taala fana tanu yɔrɔ dɔ la ko ya Abibu a kɔrɔ ye ko kanu masakɛ Abibatul Kalabi den o de ye Latali Kalabi ye dɔw ko sogo tigɛjan ka fara soma jobi la
Abibatul Kalabi den o de Damani Kalabi. Damani Kalabi den o de Mamadou Kanoué. Kuma kala ko woy fagabaga shiara woy kono faba shiara ton fin fagabaga shiara to je fagaba shiara ton ta fa jurugu sekele takun kele ka fara soma jobila onim tanne kame konate la kaula ni man fili ni man nyina afara Mamadou Kanou de mako konate. Masalenu juru kanye eka kita masalenu salam aleka masalenu salam aleka Djata manjata nebile lima mandia chigo kono to jende bi mande do ayo namo mandia jogo kono to jende bi mande do namo mande be do mulabala ko file baroji mande to nyate do abada bada